ka bela jelen fo ka bela jelen wali ngo aw bismillah jani.ml fm togola studio kono nyama ba ka yamaria kono bi ani CDM collectif pour la défense des militaires olu am se ka fo olu de ga projet do ka ta ke ko peuple be ga je ka do dakelen fe ka bo dakelen fe no e CPAC jama kulu kele ngane akele direction kele no e Mali Burkina Niger e ka tu Assimi Goïta général Ibrahim général Chani ani capitaine Ibrahim Traoré olu ka yamaria kono nu jamakulu ka do dakelen fe ka bo dakelen fe bi ani ambalmaw munu ye seko ni dongo anga ladala koro ani anga mabaw munu seka anga kokoro ira farafina olu be ambi ka keni wele ka kelempe lundi natai no ye kalo 22 kalo otle tan ani woro sebe kono ko bela jene welele no satigu bala jinetigu bala kuranatigu bala akoni be nyeni fo be Mali be faraon kan kata se doma moru fen be ko ni joro be Mali joli la o be welele no yoro kelempe CICB ko nege kanya temps ani nani 14h on be se ni ala sonama 11h CDM togola an rebe se kene kan depuis kata nege olu kalanso ka se ka kunafoni nyenema di mawma ka se ka jaw di mawma o sigaro la ne bayini yankuma idialo basite aywa iti to ni jamfani nene Dumbuya nene yere ka bara jume bon ne ka bara seko ni dongo tabulu wi komi anga president yere kuma na kaba fo ti se ka fo ka teme wa abi don metme president ta kana ayan se ka fo ay ni fasikile be kuma de oh sisa ikomi anga nyemoko yere a foto komina seko ni dongo tigila moko ambe kile donc ka je ka ambulu di nyokoma alisa Mali kodo faso kodo ka laini sabati faso e here be boyoro yoro la ala ka du faso kono amina wa ambe baramina ambe ka ke faso de kam anye moko ye ambla siramika amu siradika amfana ambauga barga ukofe amu siradika aywa kramo idanso niko ko basila alhamdulillah eti buguna tege fanye to ani jamu ani bara ibe bara jmenge ne to Al-Hussein Aidara Al-Hussein Aidara o de servuye inshallah aywa e ka bara re jme ne ka bara re kuye la de koroyi na faro ko tablo koro bamanaya e si ante to ki sabi kana yoro dawla sa kon ti yoro bo sigana mbala doni ay kono ke sigana re kramo si joy mambo ko sowe ka do zeri min be dala sigana mbala doni angana ke ala kana ke sigana ala kana boya inshallah awa restaurant ni ko kono tugudi je kulin kono bo ambe ala fo ka krafo ala ta ko fa na lay da min kama bi koy ok ina na fe min soro ika bondala itse ko fi anya soro an fa ubala an ba ubala an karamo ya fana yan kalala donc jago an tise ka ba kono afurasa ko Mali Burkina Niger kulu ka fara ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan an y'a ye k'a fɔ aw yɛrɛ ka wili ka jɔba ka fara CDM mɔgɔw kan n'o ye collectif pour la défense ye aw y'aw yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ ka tila k'a fɔ ko aw bɛna bɔ fo studio sanfɛ aw ka mɔgɔ bɛ yen ko olu bɛɛ ka bɔ ka kɛɲɛ ni lundi ye o kow nana cogo jumɛn na e yɛrɛ fan fɛ na kun yɛrɛ de laɲini ɲɛmɔgɔw y'a yira an ɲɛmɔgɔ y'a yira ko an ka kɛ an sɛbɛ ko ye jamana saba ko wa an yɛrɛ ko ye n'an ma wuli ka jɔ a tɛ ɲɛ an na kun ye min ye mɔgɔ b'a kɔnɔ i bɛ dɔ dɔn i tɛ dɔ dɔn i k'i wuli k'i jɔ pour que an bɛ se k'an jɔyɔrɔ fa an minnu ye laadatigiw ye an ka y'a kɔnɔ fana ani an ka diinɛ n'an ka ŋaniya ye pour que an bɛ lawasa sɔrɔ a kɔnɔ ayiwa e yɛrɛ ye jamana saba an ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o yɛrɛ bolo minɛn jumɛn na a bɛ ne bolo minɛn min na o de ci cogo foyi t'an bolo pour que an ka jamana bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ a bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ an minnu ye laadatigiw ye anw y'a kɔlɔtigiw de n'an y'a bila yɔrɔ min na a banna donc lundi bɛɛ kumakan kelen pe de bɛ yen o banna aw bɛ se ka se sɛbɛn fa a banna n'a y'a bila yɔrɔ min na dɔrɔn o don ayiwa ne ba i Dumbuya hali n'a y'a sɔrɔ i ban dɔɔni ma bi
e muso ye i bi lada kɔrɔ kɔnɔ fɔlɔ fɔlɔ ni ko kun fɔra ladalatigiw minnu ye an ka ko kɔrɔ olu de kun bɛ jamana kuma bɔ yala bi an bɛ se k'a fɔ ko Mali Burkina Niger an bɛ se k'olu kalifa aw minnu ye dɔɔnibaw ye an bɛ se k'o kalifa aw la wa kosɛbɛ an bɛ janfa caman kɔnɔ dɛ n'a y'a sɔrɔ ani jamana caman bɛ kɛlɛ la ani juguw fana bɛ ɲɔgɔn na n'o ye djihadiste ko kɛlɛ ye an bɛ se ka an kalifa ladatigiw la nin ko la wa kosɛbɛ fulakɛ i ka kuma ɲɛna i filɛ ka kuma min kalifa ne la nin ale yɛrɛ faso bonda la fɛn dɔ bɛ yen donc fɛn ninnu tun ye caman ye ala kotaw ye n'a ye tinɛw bila aw bɛ dɛmɛ ni ɲangata nana jamana kan n'a y'o laada fɛnw ta sukɔrɔw yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ aw ye i y'a faamu an bɛ joli bɔn min na nin ye joli ye an ta de ye yan mais an yɛrɛ kɛwale ɲumanw ala b'o de sara an ye lahara mais an bɛ joli min bɔ sitanɛ minnu bɛ na dugukolo kan joli b'o sitanɛw de kunbɛn donc ne bɛ se k'a fɔ an bɛ se k'an disi gosi n'a ye ka wuli k'an jɔ faso kɔfɛ fɛn tɛ faso sɔrɔ mais an yɛrɛ ka bɛnbaliya a bɛ se ka na an fɔ ɲɔgɔn kɔ mais an bɛ groupe an ka peredanw y'a fɔ cogo min na an y'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ala ka fara an kan cogo la an tɛ dɛsɛ ko la lundi dun CGB bɛ kɔnɔ labɛn inchallah a bɛɛ bɛ o kuma kelen de kɔnɔ parce que aw kana kɛ ka est-ce que aw bɛ se k'a fɔ CGB in ka bon dɛ an bɛ se i dalen b'a la k'a fɔ ko seko ni dɔnko maa bɛ yen ne dalen bɛ seko ni dɔnko la n dalen bɛ n karamɔgɔ la n dalen bɛ n yɛrɛ la mais jamana saba in ka fara ɲɔgɔn kan e yɛrɛ bolo a nafa bɛna kɛ jumɛn ye aw seko ni dɔnko mɔgɔw fan fɛ bon ala ta kɔfɛ a nafa bɛna kɛ min ye buna hadamadenw bɛ n'o ye fɛn caman b'a kɔnɔ surprise caman b'a kɔnɔ mais a tɛ dɔn fo an ka wuli k'an jɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana k'an dɛmɛ i y'a faamu an ma tigɛ an yɛrɛ la dɛ mais n'i y'a mɛn fɛn dɔ a bɛɛ mago bɛ buna hadamaden de la donc an k'an bolo kɛ kelen ka wuli ka jɔ sabati ni o b'an bila ka taa e ka ɲininkali laban na bi e yɛrɛ bɛna se ka mun kɛ pour que minnu bɛ k'i kanu i ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i teriw i jɛɲɔgɔnw u bɛɛ ka se CICB la lundi n'o ye kalo tile 16 ye selifana seli kɔfɛ ou bien aw bɛ taa selifana seli ye an bɛ taa selifana seli inchallah i bɛ se ka mun fɔ i ka mɔgɔw ye ne bɛ se ka mun fɔ ɲɛna dɔrɔn an ka taa fɛn bɛɛ ala kota tɛ an bɛ ka taa ala deli ka kira deli ka an ka laɲiniw haminanko minnu b'an na k'olu yira an ka taabolo ye min ye ani an sigilen don min kan pratiquement k'o yira jama la donc ne bɛ min yira ni manaya bɛɛ la min bɛ nɛnɛ dɔn min bɛna nɛnɛ dɔn bɛɛ ka wuli ka jɔ sabati ka taa nin lajɛ in kunbɛn fɛn caman b'a kɔnɔ i komi n y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka fɔ réseau sanfɛ surprise caman b'a kɔnɔ dɔnkilidalaw bɛ wele a bɛɛ b'a la mɔnikɛlaw don an karamɔgɔw kan n'i ko dɔnkilidala i bɛ fɛn dɔ de wele min b'an accompagner n'aw yɛrɛ yɔrɔ min ni simi ni a bɛɛ de b'an kɔ balani b'an kɔ jemefɔlaw b'an kɔ tamanifɔlaw b'an kɔ hali kuranɛ an bɛ baara kɛ n'a ye n kɔni dalen bɛ min na i seri min bɔ dɔn na tigɛnisoya kana k'a la karamɔgɔ ne n'an b'i fo a diyara an ye ka na an ka studio lajɛ yan y'an ka studio ye nin ye Kasim Tarawele yan ye ale de ye ɲɛmɔgɔba ye ka na an ka studio kɔnɔ a diyara an ye kosɛbɛ ni ala sɔnna lundi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an yɛrɛ bɛ kɔn ye ni ala se ka diɲɛ ala k'o yira an na amina rabi ala ka lundi yira an na karamɔgɔ e kanubaw ni i ka mɔgɔ bɛ yen i bɛ se ka mun fɔ olu ye bon n bɛna min fɔ ye dɔrɔn nin ye an yɛrɛ ka ko de n'a fɔra Mali ko mɔgɔ si man kan ka to ko cɛ o cɛ n'i tɔɔra ko i ka du kɔnɔ ni mɔgɔ fɔr'i kɔ a b'a fɔ i ka du ma dilan donc n'i tɔɔra Mali ko nin ko kɔnɔ i ma se ka ye i tɛ fasoden ɲuman ye i tɛ fasoden ɲuman ye n'i ma ɲɛ i bɛ laada kɔnɔ kɔni i bɛ laadatigi kɔnɔ i bɛ Mali fɛ i bɛ Asimi yɛrɛ fɛ i bɛ ka jamana fɛ i bɛ dɔ dɛ i bɛ na de i k'a k'a kɛ cogo la k'i yɛrɛ di ani yɛrɛ saraka kelen tɛ ni ye yɛrɛ di de awɔ bon adamaden fana mɔgɔ dɔ de bɛ k'i filɛ n'i bɔra jama mana bɔ mɔgɔ bɛ mala i ma mais n'i ye jama wele n'i ma jama ye a bɛ kɛ kunnasuli donc k'a ɲini kanubaga ni laadatigi kɔrɔ fɛ ka daminɛ donsobaw la fo ka na bila an min ye kalanden ye
bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u dusu faga k'a kɛ u ka bɔ ka n'a k'a kɛcogo la fo ka taa bila ŋɔnifɔlaw ni satigiw la awɔ bɛɛ de b'a la sa bɛ kɛ sa ɲɛnama i b'o ye hali kɔnɔ min bɛ kuma mɔgɔw fɛ a ɲɛ kelen bɛ i n'a fɔ dɔgɔnɔw o bɛ yen inshallah bɛɛ de bɛ y'a kɔnɔ bɛɛ de bɛ y'a kɔnɔ min ma deli ka min ye an b'a bɛɛ y'o don n'i y'a mɛn ko seko ni dɔnko o ye jumɛn ye ka adamaden yɛrɛ falen k'a kɛ wara ye ayi dɛ ala kana o kɛ dɛ ayiwa ni ko ani bɛ mɔgɔ falen an ma deli fɛ k'a kɛ dɔgɔnɔw ye voilà welewelekan jumɛn b'i bolo welewelekan min bɛ n bolo ka daminɛ an ka ɲɛmɔgɔbaw la fédération na donsobaw la fo ka n'a bila an yɛrɛ bɛ tɔn min kɔnɔ o ye Ayimi ye Bayini Koyita a n'a ka tɔnden bɛɛ ka wuli k'i jɔ a ko bɛ ɲɛ cogo k'u sɛbɛya a ka se ka ɲɛ cogo min na o de ka di ne yɛrɛ ayiwa awɔ karamɔgɔ an b'i fo ani ko ala ka waati wɛrɛ d'an ma ni ala sɔnna lundi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CICB kɔnɔ o tɛ inshallah ok ne ba Amara an ye maa wɛrɛ bisimila i bɛ yɛrɛ kita ne ba i bisimila an ka studio kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ an ye tɔgɔ ani jamu ne tɔgɔ ye Wasa Tarawele u b'a fɔ ko Ina e yɛrɛ ka baara ye jumɛn ni jumɛn ye ne ka baara ye furabɔ de ne ka baara ye furabɔ ye Mali kɔnɔ ani Burkina Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan international fura sugu jumɛn n bɛ farafin fura de bɔ n ye bololabaarakɛla ye kɔdimi b'o la caman b'a kɔnɔ e dun m'an sama fura la studio tigi kana studio kɔnɔ ma studio baarakɛlaw sama fura bɛ yen fura bɛ yen ayiwa baasi tɛ Ina i bɛ se k'a fɔ an ye bi aw y'aw yɛrɛ sɔrɔ nin jɛkulu kɔnɔ cogo di alhamdulilayi anw y'an yɛrɛ sɔrɔ nin jɛkulu kɔnɔ cogo min maliyɛn bɛɛ de bɛ kan ka ye nin jɛkulu kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i b'i faso fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i b'i danbe fɛ bɛɛ kan ka ye nin jɛkulu kɔnɔ parce que n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna ngɔngɔn duuru o b'a sɔrɔ n dɔrɔn fila bɛ duguma n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna baarakɛla tɛ ale yɛrɛ bɛ nin jɛkulu kɔnɔ parce que n'i y'a mɛn i bɛ studio dayɛlɛ k'i sigi o b'a sɔrɔ jamana de bɛ yen ni jamana tɛ yen i tɛ se ka foyi kɛ voilà ni jamana tɛ yen i tɛ se ka foyi de kɛ anw k'an yɛrɛ ye nin jɛkulu kɔnɔ nin y'a première fois ye mais n'i y'a ye an bɔra ka na an disi da nin ko la tan an sɛgɛnna de quoi an sɛgɛnna faso sɛgɛnna an b'a jateminɛ dɔrɔn Mali yɛrɛ ta ye a den ɲuman fɛ an nana jateminɛ mɔgɔ minnu nanen filɛ k'u bɛna an dɛmɛ ninnu tɛ se k'an dɛmɛ an yɛrɛ kɔ f'an ka wuli de muso ko t'o la cɛ ko t'o la denmisɛnniya t'o la i kɛra bagan marala i kɛra mɔnikɛla i kɛra jiribɔla i kɛra jagokɛla ye i mana kɛ fɛn fɛn i bɛ jamana dɔ de kɔnɔ ni jamana tɛ foyi tɛ yen o de y'an se yan o de y'an ye nin jɛkulu kɔnɔ an kɔni ɲɛ b'o la parce que an ɲɛ b'a la jinɛtigiw bɛ yan ladalakɔnɔ mɔgɔw bɛ yen kuranɛtigiw bɛ yan moriw bɛ yan o b'a to an bɛ karamɔgɔ in na karamɔgɔ salamu aleykum i bɛ se ka tɔgɔ ani jamu f'an ye ne tɔgɔ Cerno Ibrahima Diallo an tɛ di Alimami Cerno Ibrahima Diallo Cerno Ibrahima Diallo si la gërëm micro la doni inshallah Cerno Ibrahima Diallo an tɛ di Alimami bismillah Alimami ayo Alimami kana yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu kɔnɔ ko an bɛ se ka faso dɛmɛ cogo min alhamdulillah ayiwa faso ko de don a faamu n'i y'a mɛn faso ko a kɛra komi Ala ko Ala ko faso ko o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta n'i kɛra Ala fɛ i kan ka k'i faso fɛnɛ fɛ dɔw b'a yira k'a fɔ alimamiw caman bɛ yen minnu bɛ seli alimamiw nɔfɛ minnu bɛ aw ka kumaw lamɛn aw bɛ se ka welewelekan bila bɛɛ ma an bɛɛ ka bɔ ka taa CICB la mais alimami yɛrɛ bi e bɛ mun faamuya jamana saba in an ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ alhamdulilayi rabbil alamin o de don ale de y'a kɛ a bɛ n'i y'a Mali ye a kɛra komi i y'a Burkina ye n'i y'a Burkina ye a kɛra komi i y'a Niger ye a bɛɛ kelen a bɛɛ fa kelen ba kelen i y'a faamu farafin mun bɛ yan farajɛ mun bɛ yan fulaw min bɛ yan fulaw min Burkina Niger u bɛɛ kelen u bɛ buruju kelen u bɛɛ buruju kelen u bɛɛ fa kelen ba kelen
donc o ko fi Allah ko le alquran ko wata awanu ala birri wa taqwa wala ta'awunu al ismi wal udwani am be ka wuli ka ñogon deme ni hakkilani hore yayi ka faso deme ya fam ñata sabti hasimini capitaine Ibrahima Traoré ani Tiani donc ka o deme ko soutenir ko sabti jogo min nani gele mum bo anka kabo bembele mum be anka kabo ka ben sabti gele ne kan ñu ka boye ka hera sabti anka jamal ko inshallah aywa amna Traoré muso fan ina muso joro ba be beni kelen sabati la jamana saban ni ɲɔgɔn cɛ bi ni y'a ye k'a fɔ seko ni dɔnko ya aw minnu ye ni jamana saban donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bi a nafaba jumɛn bɛ se aw yɛrɛ ma aw minnu bɛ seko ani dɔnko kɔnɔ bi Jalo o diyara n ye ni jamana saba ye muso jɔyɔrɔba de b'a la n'i y'a mɛn jamana yɛrɛ i ko muso de n'i y'a mɛn du i ko muso de minnu tolen bɛ kɔfɛ ne b'a fɛ ka bɛɛ de wele bɛɛ ka wuli wari ko tɛ sanu tɛ bɛɛ kan k'i faso dɛmɛ n'i seko ni i ŋaniya ni diinɛ ni duwawu ni i kan ka se ka fɛn min kɛ quoi diɲɛ foyi tɛ yen min bɛ dilan k'a ɲɛ ko muso t'a la o fɛn tɛ yen o fɛn tɛ yen ne t'a fɛ n balimamuso si ka to kɔfɛ min ye dɔnnikɛla ye min ye kunfin ye min yɛrɛ bɛ so kɔnɔ bɔ bɛɛ ka bɔ ka na an ka jɛn an k'an bolo don jamana saba in kɔrɔ fɛn min n'o kɛra yanni san wɛrɛ cɛ jamana in bɛ dafa jamana tan na o se bɛ ala ye o se bɛ musow de ye ni muso sɔnna diɲɛ koko ma ala bɛ sɔn ma alimami an bɛ kuma kuncɛ kuma di e de ma i bɛ dugawu k'an ye ni welewelekan min fana b'i bolo i kanuba fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB kɔnɔ lundi n'o ye selifana seliw ye ni y'a ɲini ala fɛ lendi Allah ya ira amal lendi la donc na ɲini ala fɛ alsilan bi yɔrɔ yɔrɔ alman bi yɔrɔ yɔrɔ buri ba doni ba sekhul bi yɔrɔ min kamina dilli kaw ka taa fo sirif nunu ka to haydar nunu be ka wuli ka jɔ ka kirgira ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana bɛ sabati cogo min na bɛɛ ka dugawu kɛ jamana ye ayiwa an b'i fo i Jalo ala ka waati wɛrɛ yira ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lundi CICB kɔnɔ o tɛ an bɛna an bamuso fan fɛ ne ba an bɛ kuma di e de ma e ye muso ye bi muso jɔyɔrɔ ma nɔgɔ CICB kɔnɔ dɛ CICB dun kɔnɔla ka bon kosɛbɛ aw bɛ se k'a fa wa bon anw bɛ CICB fa Bamakɔ yan yɛrɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ dɔnnibagaw ka hakɛ to dɛ n'i ye jinɛtigi bɔ k'a jɔ Mali kɔnɔ ka soma ni donso bɔ k'a jɔ k'anw don bateau min kɔnɔ bateau tɛ bouger CICB fali o CICB yɛrɛ ka dɔgɔ an na CICB ka dɔgɔ an na ne kɔni bɛ min fɔ n balimaw ɲɛna ka min fɔ bololabaarakɛlaw ɲɛna seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ɲɛna donso fara soma kan jinɛtigi fara hali minnu bɛ fura kuru k'a feere sugu la bɛɛ de ka bɔ an ka ɲɔgɔn tun bɛ CICB la nin jamana saba in an ka t'u dɛmɛ k'u soutenir an tɛ taa jamana ninnu dɛmɛ dɛ an bɛ taa an yɛrɛ de dɛmɛ parce que ni jamana in binna a bɛ bin anw de ye ni jamana in taara ɲɛ a bɛ taa ɲɛ anw musow de ye donc musoya tɛ mɔgɔ bali k'i tɛ wuli k'i jɔ k'i faso dɛmɛ min bɛ se ka min kɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ lundi ne kɔni 6 heures bɛ ne sɔrɔ CICB la n'an ka daraka bɛ taa o la dɛ 6 heures bɛ ne sɔrɔ CICB la an balimakɛ fana i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'an ye ne ye Musa Zerbo Musa Zerbo e ka baara ye jumɛn ye an ye donso voilà Musa an bɛ taa fagali kɛ ka na sogo d'aw ma an mɛ sogo mana dɛ o bɛ na sogo bɛ na ou bien lundi an bɛ sogo sɔrɔ yen inchallah jɛnɛmi ko lundi k'an bɛ sogo sɔrɔ CICB la ne kɔni ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ Zerbo i dan sogo donso jɔyɔrɔba ye jumɛn ye bi AES yɛrɛ kɔnɔ en fait donso jɔyɔrɔ faso ko lo n'i ko faso ko bɛɛ b'a kɔnɔ bon diɲɛnatigɛ jamana saba u bɛnna kelen ma président saba ninnu u tigɛ di ɲɔgɔn ma mun b'a yira an population Mali Burkina Niger population fana tɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmɔgɔ soutenir o ye an ka hakililata ye an ka mɛn fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana soutenir
bi yala donso yɛrɛ bɛ caman bɛ yen bi an bɛ se ka fɔ donso n'i y'a sigi caman Burkina Niger Mali kɔnɔ o caman bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la bi welewelekan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin Mali donso bɛɛ ma pour que lundi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen pe n'o ye CICB ye. welewelekan min bɛ fɛ ka ɲɛsin u ma u ka bɔ komi kɔnɔkuru an ka taa salle fa dɔw ko ka 15 heures an ta tɛ 15 heures dɛ depuis 10 heures an bɛ ye kɛnɛ kan n'Ala ma basi kɛ. Sisan e yɛrɛ i bɛ se k'a fɔ e bɛ dugu jumɛn na Mali la i sigiyɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn? Ne bɛ Guana yan. Guanakaw don. Tɔrɔsitura. U bɛɛ bɛ na. Sɛgɛtɔrɔ bɛɛ bɛ na muso ni cɛw bɛɛ bɛ na. U bɛɛ bɛ na. Ayiwa an b'i fo welewelekan laban jumɛn b'i bolo? Welewelekan bɛ ne bolo an b'a ɲini min ko i ye maliyɛn ye Mali ka bon an bɛɛ o mɔgɔ o mɔgɔ k'i fɛn an bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka se CCB la an ka taa ni janjo nin kɛ an ka kunkɔrɔta lo an ka président ale kɛra ex président f'an ka bɔ ɲɛmɔgɔya ka bon voilà a premier daminɛna in fɛ an bɛ Ala deli jama ka bɔ an ka taa an ka président kunkɔrɔta o ye tugu faga fɔ i ni ce i ni baraji Ala ka lɛnni jira an na ayiwa Tarawele muso an tɛna i fan fɛ tuguni bi an bɛ se ka mun fɔ Mali muso bɛɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen CDM mɔgɔw ani ka se Mali association jɛkulu bɛ yen kumakan jumɛn b'e bolo ka taa se hali seko ni dɔnko n'o ye aw yɛrɛ ka tɔnw ye kumakan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin olu ma? Kumakan min bɛ ne bolo ka se jɛkulu tɔw ma association tɔw ni partenariat bɛ an ni minnu cɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ne b'a fɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ de minɛ. Yɔrɔnin o fɔ k'a ɲɛ dɛ. An ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. O de caman bɛ Mali kɔnɔ. Parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan kɛlɛ ni farali a tɛ jamana si jɔ a bɛ jamana ci de a bɛ jamana jigi de a tɛ jamana si taa ɲɛfɛ an k'o bɛɛ de bila parce que Mali de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛfɛ Mali de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛfɛ bonya min dira Asimi ma a dira Mali de ma a dira Mali de ma Ala k'an kisi hali ni Asimi tɛ yen bi bonya min dira Asimi ma Asimi tɔgɔ tɛ yen Mali de bɛ yen donc an bɛ Ala n'a tiɲɛna a tiɲɛna Mali de bolo donc muso ko t'o la cɛ ko t'o la denmisɛnnin ko t'o la ne b'a fɛ bɛɛ de ka bɔ bonya min dara Asimi kan a ma da Asimi kan a dara Mali de kan donc o danaya in an kana sɔn ka tila an na quoi danaya in tɛ sinsin fana n'anw muso tɛ donc ne bɛ wele da min kɛ n balimamuso ye bololabaarakɛlaw bɛɛ ka wuli an ka ɲɔgɔn dɛmɛ association minnu bɛ yen ni furuku bɛ minnu ni minnu cɛ o k'o to yen an ka ɲɛsin an faso ma foyi tɛ faso bɔ voilà ne ba an b'i fo merci ka a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen pe n'o ye CICB kɔnɔla ye e ko k'e bɛ taa depuis sɔgɔmada fɛ depuis 6 heures ne bɛ taa daraka don mais ni kelen ni daraka taara n'an tɔw ka daraka ma taa dun ayi n bɛ to tobi ka taa n'a ye an b'a dɔn to ou bien ɲɛɲini bon n bɛ se k'o bɛɛ tobi ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna ma lundi ka taa se lundi 14h CICB kɔnɔ min ye CPAS n'o ye Confédération des Peuples de l'AES n'o ye jamana saba ka jɛ Mali Burkina Niger n'o ɲɛmɔgɔya bɛ Asimi Goïta bolo an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ projet min don o ye président jɛra ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jeunesse donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ maintenant peuple yɛrɛ bɛ se ka don n'o jama yɛrɛ an bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min ka bɔ da kelen fɛ ni Ala sɔnna ma discours minnu bɛna kɛ aw b'a bɛɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ jani.ml sanfɛ YouTube sanfɛ ka taa se Facebook a n'a a photo n'a fɛn bɛɛ ni Ala sɔnna ne ni Amara an bɛ kɛ ye ni ɲɛmaaba o Kassim Tarawele ka yamaruya kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma lundi 14h inchallah